Lase min bɛ kɛ Ameriki jamana mara kan n'a bɛ wele ko l'état de l'union anglais na ni dɔw ko ma ko state of the union ni laseli bɛ jate san kɔnɔ laseli janw fɛ min bɛ senna kabiri san caman Ameriki jamanatigi o jamanatigi kan ka bɔ ka ka san kɔnɔ baara kɛlen baara minnu bɛ senna waati kɔnɔ ani baara minnu kan ka kɛ waati natɔ k'o da Ameriki wasadenw tulo kan n'o ye congrès ye min bɛ sigi sen kan janvier kalo walima février kalo waati Ameriki jamana sariya sen de b'a jakuya Ameriki jamanatigiw kan minnu bɛ Ameriki masayaso maison blanche kɔnɔ u ka bɔ waati ni waati wasadenw ɲɛkɔrɔ wasabulon kɔnɔ ka kuma o min jaguyalen du kan tɛ taa taabolo gɛlɛnw kɔ Ameriki jamana politiki yɛrɛ kun kan min dɔ bɛ tali kɛ kumalasebaw kumakan kɛrɛnkɛrɛnnenw taabolo minnu tɛmɛna jamanatigi ka politiki bɛrɛbɛrɛli tɔn kɔnɔ n'a bɛ wele ko parti présidentiel min kumakan dɔw bɛ se ka kɔmakari u ka fadima bɛrɛbɛrɛli tɔn fɛ san 80 jamanatigi Joe Biden ka kan ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka se ka baarakɛɲɔgɔnw na sɔn u ka sugandili ma ka taa ale fan fɛ nin waati in na ani ka taa jamanatigi sigi kalata nataw ma min kan ka kɛ san 2024 n'o bɛna kɛ ani républicains ka cɛbɔ cɛ n'o ye Donald Trump ye o min bɛ a ka yɛrɛ kofɔ baaraw la kaban Joe Biden man ka a yɛrɛ kun minɛ ka taa a ka hakilinaw an'a ka baara taabolow yirali ma n'o dɔw bɛ tali kɛ hakilinaw la jɔli kan nanzarala fan fɛ n'o ye Occident ye ka taa Rusila jamana ka kɛlɛ ma min bɛ ka kɛ Ukraine jamana kan ani k'a ka hakilinaw la bonya min b'a yira k'a ye diɲɛ cɛkunba dɔ ye ka ɲɛsin kankɔrɔbɔlikanw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin Chine jamana ma États-Unis jamana kelen do ka o min jalaki k'u y'u ka sanfɛ ballon piégelen dɔ bila kana Ameriki jamana ka sankolo kan nin ballon kofɔlen in gosira Ameriki jamana fɛ sibiridon ka yɛlɛn sɔrɔ yiriwali sanfɛ ani Ameriki jamana sigicogo politiki bunakun kan Joe Biden ka kan k'a nagakɔrɔla furan min bɛ tali kɛ hakilina camanw kan. For you are ill-begotten gains, and tonight I'm announcing that we will join our allies in closing off American airspace to all Russian flights, further isolating Russia